OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Média jabarani flebogo mali kono mali koka o manake fanfanfe amba foye ko oni nyokuma ayo bisimila anga bi dogo ku kibaru kono ne bakuru mbawi nyakili wala mungu tara sedawo mogo fe ka nyashi anga jamana ma o jora jue kalo kle saba amina famiyali soro la soni seliba e don kerengeralen silame wolo wafana seli do silame wajibe ale no ka sharia do bato seli don fe amina famiyali soro na anga bi dogo ku kibaru kono Kabi janvier kalo kile kononton temeni nyangili wale do kuntara sedawo mogo fe ka nyeshi malima o nyangili wale mborama juye kalo kile saba samba flani mugan fla sedawo mogo ka bioron kele lajere mukera akarako fe nyangili wale kunkera malima soroko ta fanfe o kun geleyara kadaka fenchama kuntese kasa Abdoulaye Maïga be nyefoli kanyi okola Kata janvier kalo kile kononton kana bla jouer kalo kile saba samba flani mugan fla mali tumbe gerente min kono gerente min dara ka CEDEAO fe nale farafina kile biyan fan jekulu baye mali be min kono kadaka anga jamana nyamawo tuma sebenbo mimbe kalafilu boloda ani ka faranfasiya walasa jamana be sigi togo mina a togo korola gerente nunu tunye jamana fenfe be ni jekulu kono o beka datugula mali ye o temenen ko Mali ka wari min bɛ bɔ BCEAO la n'o ye farafina kile biyanfa jamanaw ka wari mara yɔrɔba ye o jɔra ani fɛn tɛ bɔ ni jamana ninnu na ka don Mali la fo n'a kɛra jamana tɛ taa min kɔ i n'a fɔ fura taji o n'a ɲɔgɔnnaw ani tuguni jamana ninnu ka lasigiden fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ seginna u ka jamana na kabini o kɛra Mali jamana ye wariko gɛlɛya dɔw sɔrɔ ani fɛn dɔw sɔngɔ yɛlɛnni walasa ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ wariko gɛlɛya in na jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye wari mara yɔrɔ dɔ dayɛlɛ BDMSA la avril kalo tɛmɛnen tile 11 n'a tɔgɔ ye dɛmɛ k'a ɲɛsin furancɛ fanga ma min b'a to jamana kɔnɔdenw b'u ka nafolo dɔ bɔ k'a kɛ dɛmɛ k'a ɲɛsin jamana marabagaw ma fɛɛrɛ bɛɛ tigɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i n'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun balo di ye jiw dili ye mɔgɔw ma ani mɔgɔw la faamuyali ye walasa jamana kɔnɔdenw jigi kana tigɛ o la Amnesty International ka kunnafoni jaabi min bɔra juin kalo tɛmɛnen ka kɛɲɛ n'a ka ɲininkali dɔw kɛli ye jamana kɔnɔdenw na min bɛ tali kɛ lakanabaliya kɛlɛli ani mɔgɔw ka hakɛ tangani kan Mali kɔnɔ jaabi y'a yira ko mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 80 hakɛ y'a yira ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛn bɛɛ sigi sen kan walasa u ni CEDEAO mɔgɔw ka bɛn fɔ la min b'a to gɛrɛntɛ ninnu bɛ wili Mali kan cogo min na wa ni gɛrɛntɛ ninnu kɔni wilila an ka jamana kan kabini nin kalo tile 4 ka d'a kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO mɔgɔw bɛnna fɔ la n'o de ye u ye sɛbɛn min bɔ nin sen in na min bɛ furancɛ fanga boloda k'a bɛn kalo 24 ma CEDEAO mɔgɔw sɔnna ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka nisɔndiya ye ni CEDEAO ka nin yamaruya in kan o ma ɲinɛ ka bonyamasegin kɛ jamana dɔw ɲɛmɔgɔw ye minnu ma sɔn k'u ka daw tugu Mali ye kabini nin ɲangili ninnu tara k'a da Mali ka don min na n'o jamanaw ye Guinée Conakry Mauritanie ani Algérie ɲangili fɛn fɛn binna Mali kan o bɛɛ wilila fo n'a kɛra ɲangili min dara jamana ɲɛmɔgɔw kan ani fana Mali senbɔli UEMOA ni CEDEAO ka lajɛw baaraw la wa CEDEAO tilala k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu sen ti don kalafili nataw la farafin jabi magadi bɛɛ seli ɲɛkɔrɔlaw mana se muso caman b'a kanu k'u sen n'u bolo da jabi la Nana Kadija wulila ka se farafin jabi dala dɔw ma an ka faaba kɔnɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Ni seli ɲɛkɔrɔla in na jama carilen do kosɛbɛ farafin jabidalaw da la musow kɛlen do ka sugu labɛnniyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fa walasa k'u yɛrɛ pari seli la su ni tile ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu dɛmɛlen do musolakaw la minnu bɛ fɛ k'u sen n'u bolo ɲɛgɛn farafin jabi kanulen do musolakaw fɛ kosɛbɛ jango ɲɛnajɛ ɲɛkɔrɔlaw la i n'a fɔ denkundi kɔɲɔ walima seliw jango seliba Amdalaye ni y'a san 12 ye ni muso in bɛ jabida baara la bɛ ɲɛfɔli kan ye sisan farafin jabida kan alhamdulillah marché ka bon parce que bɛɛ b'a da bɛɛ bɛ jabi da muso furulen muso a kɛra sanga ye bɛɛ de b'a da a ka di bɛɛ ye ça bɛ mɔgɔw pari différence min b'a la
fɛnw gɛlɛyara kojugu a dɔ ma bɔ jama la mais anw de a gɛlɛyara anw de bolo parce que an kun bɛ jabi bɔrɔ sa 600 sa jabi bɔrɔ 17 donc pour ni fana bɛ taa gɛlɛyara kojugu alhamdulillah ne ka client a bɛɛ b'a la muso furulenw b'a la bogotigininw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la gɛlɛya min b'a la o ye baara n'a taabolo gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la sɛgɛn b'a la o ye wajibi ye foyi tɛ kɛ ni sɛgɛn tɛ fɛn min na n tɛ alhamdulillah ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma n b'a da fo gɛlɛya foyi tɛ n bolo o kɔni na o se ka kɛ farikolo dɔrɔn sɛgɛn o don ye wajibi de ye. Ale kɔfɛ an ye jelimuso dɔ sɔrɔ min bɛ jabi nafa fɔ an ye. Bon jabi filɛ nafaba de b'a la parce que an b'a da an cɛw ɲɔgɔrɔ a ka d'u ye fana a ka di an yɛrɛ ye jabidala yɛrɛ fɛnɛ bɛ se bon ne yɛrɛ bolo jabi kan ka da wagati bɛɛ parce que nafa b'a la awɔ a ka di an cɛw ye wagati bɛɛ kan ka da tile 15 kan ka da a wɔɔrɔla dɔrɔn a da i bɛ ja i cɛ ye fɛn bɛɛ i bɛ ja mɔgɔw ye jabi yɛrɛ ye dawula de awɔ n'i bɛ jabi da dɔrɔn dawula bɛ k'i la 400 cayalen 500 400 an bɛ don min na i ko bi jabi ka di hali cɛw yɛrɛ ye ni cɛw yɛrɛ ye jabi ye musow sen na u bɛ b'u togo de la bi jabi nafa a tɛ dɔn ka ban parce que a ka di bɛɛ ye a ka di cɛw ye a ka di musow ye hali cɛkɔrɔbaw jabi ka d'u ye i b'a ye n'u musonincinw ye bɛɛ da k'u sen na u bɛ t'u filɛfilɛli de la ne yɛrɛ min filɛ ne ye n ka bogotigiya bɛɛ kɛ n bɛ ka jabi da mais ne tɛ sɔrɔ a kan tellement que jabi ka di cɛw ye awɔ jabi da ka ɲi kojugu. Ni muso furulen in bolo muso bɛɛ kan ka olu ladege. N nana jabi da parce que seli sera a ka kan muso furulen bɛɛ ka jabi da bon jabi da kɔni tun ye jabi ka ɲi a cɛ ka ɲi a ka ɲi muso furulen ma donc o dɔrɔn de don. Elle est sur place depuis 8 heures. Mariam Traoré, tatoueuse au marché de Séménikoro. Pour elle, ce travail est bénéfique. Seli ɲɛkɔrɔla in na marché ka kusa kosɛbɛ ni jama ka ca yɛrɛ n bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 20 na n bɛ tɛmɛ o la yɛrɛ ni mɔgɔ ka ca 400 500 o bɛ a mɛnna dɛ gɛlɛya yɛrɛ nana an yɛrɛ bɛ fɛ ka jɛ bɔ 400 na parce que baarakɛminɛn bɛɛ ka gɛlɛn sisan prix bɛ dépend modèle de la n'i ye modèle min yira o n'a prix de don jabi bɛ n'a bɔrɔ dɔ bɛ bɔ Banaba dɔ bɔ Segu fana mais Banaba yɛrɛ de jabi bɔrɔ ye dɔɔni parce que n ka fɛn bɛɛ de bɛ baara in na ne bɛna baara yɛrɛ na depuis 8 heures ni baara jɔra wagati min na n bɛ segin heure t'a la n'a jɔra wagati min. Muso furulenw dɔrɔn tɛ jabi da seli la. A nana da parce que a ka di n ye jabi dali ka di n ye quoi donc o de y'a to ne furulen tɛ mais jabi ka di ne parce que a cɛ ka ɲi a bɛ mɔgɔ fa. Jabi laɲininen don kosɛbɛ an ka laadalakow la wa a jɔyɔrɔ ka bon musolakaw ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛn muso. Sen ni bolo dali kɔfɛ jabi bɛ se ka kɛ fɛn caman ye jango labɛnni sira fɛ fari ale ni kunsigiko ta fan fɛ. An bɛ don min na i ko bi nin baara in kɛlen don ka maa caman de mako ɲɛ jango nin seli ɲɛkɔrɔla in na. Seliba ye don kɛrɛnkɛrɛnlen silamɛw bolo wa sariya dɔ wajibiyalen don silamɛw kan n'o dɔ ye ka seli ɲɔgɔn fɛ selidon sɔgɔma fo ka taa se layɔ fagali ma walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛ an ka Fatumata Sisoko ka sɔrɔlenw lajɛ. Elle commémore l'asservissement d'Abraham à Allah qui lui a ordonné de sacrifier son fils Ismaël, la Tabaski ou l'Aïd el-Kébir ou encore la grande fête. Seliba bɛ la ɲɛnamaya ni seli fitini tɛmɛna ni kalo 2 ni tile 10 ɲɔgɔn ye walasa ka seli ɲɛnamaya fɛn dama dɔw bɛ yen olu ka kan ka sabati i n'a fɔ sɔgɔmadafɛ seli misiri la o ni seli saga n'a se bɛ mɔgɔ minnu ye walasa ka lafaamuyali sɔrɔ o la Usman Soliu Jara bɛ ɲɛfɔli kan ye. Seli a bɛ fɔ a ma arabukan na ko idu ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ taa ni ka segin waati ani waati ma i b'a ye san kɔnɔ a bɛ taa ni ka segin siɲɛ damadɔ i n'a fɔ seli wɛrɛw bɛ yen cogo min na mais min lakodɔnnen don kosɛbɛ o ye an ka seli 2 ninnu ye n'o ye sunkalo mana ban an b'o kuncɛ ni nisɔndiya ye o seli dɔ ye lahiyafaga waati mana se n'o ye zulhijja ye o tile 10 an b'o fana kɛ ayiwa ni nisɔndiya dɔ ye o fana ye seli dɔ ye n'o ye hiji o laban waati bon ale seli min filɛ nin ye a kiti yɛrɛ ye min ye o de ye k'a fɔ seli yɛrɛ sunna de ye min wajibi don alakira ka taasira don alakira y'a wajibiya a mantonw kan n'a don sera an ka bɔ ka taa seli kɛnɛ la o ye sunna ye cɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔn bɛɛ lajɛlen kan baliku bɛɛ lajɛlen kan donc o b'a yira k'a fɔ musow olu ka taa a la o ye mustahabu ye musow bɛ se ka bɔ ka taa hali n'a sɔrɔ muso minnu lajɔlen don a don na u ka bɔ ka taa seli kɛnɛ in na hali n'u b'u mabɔ mɔgɔw la o cɛ ka ɲi kosɛbɛ denmisɛnninw fana bɛ se ka bɔ o bɛ taa fara mɔgɔw kan nka minnu ta sunaya wajibiyalen don minnu kan o ye cɛ ani ayiwa baliku
ani minnu ye hɔrɔnw ye. Yani i ka taa misiri la, a laɲininen don i ka i ko, k'i ka fini ɲuman don wa k'i suma diya kosɛbɛ. A ɲininen don ayiwa mɔgɔw fɛ an ka dumuniw to yen nɔ fɔlɔ fo ka taa se ayiwa selikɛnɛ jiginni ma. An kana soli ka dumuni kɛ k'a sɔrɔ ni sunkalo seli don sɔgɔma i kan ka dumuni kɛ i bɛ taa selikɛnɛ la. Lahiya faga seli la i bɛ dumuni to yen nɔ. N'i bɔra selikɛnɛ na i bɛ sɔrɔ ka na dumuni kɛ. Yanni ka bɔ ka taa selikɛnɛ la, n'i y'i ko la o tuma i ka finiw la ɲuman, finiw la kura min b'i bolo i b'o de don. Kura kɔrɔ tɛ f'a ka kɛ min kalala ɲinɛ, i yɛrɛ kasa ja, ka wusulanw k'i yɛrɛ la, ka parfum k'i yɛrɛ la, i ka taa i sen na sariya o de ɲini. Sɔliw bɛna ɲɛfɔli k'an ye seli cogo la. Ni seli daminɛna alimami bɛna Alahu akibaru kɛ jɔko fɔlɔ n'a ye takbiratul ihram kɛ o kɔfɛ a bɛna Alahu akibaru 6 kɛ k'o tugu ɲɔgɔn na. Wa Alahu akibaru in kelen kelen bɛɛ sunna gɛlɛnw de. Kɔrɔ ye jumɛn ye n'alimami ɲinɛna kelen kɔ a la f'a ye kalan daminɛ. Ni kalan ma ban fɔlɔ n'a hakili jiginna a la a bɛ kalan tigɛ a bɛna Alahu akibaru kelen kɛ a bɛ sɔrɔ ka segin ka kalan kɛ tuguni ka taa ruku la. Mais n'alimami ɲinɛna Alahu akibaru kɛ f'a taara ruku kɛ ka ban a ye kunburiminɛ kɛ ka ban a hakili nana jigin a la an b'a fɔ a ɲɛna baasi tɛ a la a bɛ continuer mais yan'a ka salam bila a bɛ kabila kɛ. Kabila ye a bɛ tenturuku 2 kɛ ka sɔrɔ ka tahiyya kɛ tuguni ka sɔrɔ ka salam bila. O kuma a bɛna fatiha kalan ka o kuma a bɛ jɔko 2 kɛ nin cogo in na a bɛ salam bila a bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ ka kutuba kɛ ni mɔgɔw ye kutuba 2 i n'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na. O kuma n'o kutuba banna a bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ sɔrɔ sisan o ye selikɛnɛ o y'ale kibaruya nɔgɔyalen. Ni mɔgɔ min y'a laɲini ka saga faga selidon a man kan i ka fɛn bɔ i fari la i n'a fɔ si walima k'i sɔni tigɛ. Alakira b'a fɔ hadisa la sallallahu alaihi wasallam a ko n'aw dɔ y'a laɲini k'aw bɛ lahiya bɔ depuis seli kalo mana jɔ i bɛ hakili to a la i kan'i kunsigi di i kan'i sɔni tigɛ. Kunsigi dɔrɔn tɛ si dogoyɔrɔ si ninnu fɛn fɛn b'i la i kana se olu si ma. Danfara bɛ saraka ni lahiya cɛ hali n'o y'a sɔrɔ a laɲininen don. Différence bɛ ale ni saraka cɛ, différence bɛ ani hadiya cɛ. Hadiya ye cadeau ye, saraka ale bɛ maa nɔgɔ b'i la k'i jurumu yafa. Lahiya man kan ka faga su fɛ wa bagan bɛɛ tɛ se ka k'a ye wa fɛnɛ a sogo kan ka tila sigiyɔrɔma 3 ye. Saga min bɛ yen ni bana kelen k'a sɛgɛn olu man ka kɛ lahiya ye. Bagan min bɛ yen n'a a fasalen don kosɛbɛ o man ka k'a ye. Wa alimami Maliki ka mazabu fɛnɛ la lahiya tɛ kantigɛ su fɛ. Lahiya kantigɛ o ye tile fɛ ladi. Bon lahiya min fɛnɛ filɛ nin a sogo n'a kantigɛra a bɛ tilayɔrɔ 3 de. I yɛrɛ ani i ka denbaya aw bɛ sogo fan kelen dun o kɔfɛ fan kelen i b'o tila i b'o di sarakati la. Saraka ye jumɛn maa minnu bɛ yen ni lahiya san se t'u ye. A sabanan o de ye hediya ye o ye cadeau ye i buranw walima i ka maa bonyatanw minnu bɛ sigida la hali n'a sɔrɔ u bɛ lahiya faga o de ye hediya ye. Seliba bɛ laɲɛnamaya san kɔnɔ siɲɛ 1 silamɛw bolo o okumu kɔnɔ a ka kan seli ka lawaleya ni silamɛya jɔsenw ye. Farikolo ɲugun ye wagati labana ye min suguya ka ca n'a bɛ sɔrɔ fɛn dɔw fɛ nka an bɛ samiya wagati la min bɔlen don ka caya o de tɔgɔ ye ko piririgo Kajataso wulila ka se maa dɔw ma an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Allergie suguya ka ca mais samiya donda la allergie dɔ bɛ yen an b'o de an fɛ ka caya n'an ko ma an ka todunkan na ko ɲugun. Donc ɲugun ale ye bana ye bana min a bɛ bouton de bɔ mɔgɔ fari la. Donc n'a ye bouton bɔ i fari la i b'a siyɛn ni min kɛ o de bɛ kurukuru. Donc n'o kurukuru la o de bɛ kɛ infection base ye. Donc a bɛ forme caman ta a bɛ se ka kɛ bouton ye dans un premier temps a bɛ se yɔrɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ nɛn b'a la a dɔw fana na a bɛ forme wɛrɛ ta min tɛ o si ye. Bana in bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ o bɛ sɔrɔ poussière de la. Banakisɛ dɔw bɛ yen n'an ko ma ko acarien a bɛ sɔrɔ poussière de la mais o kɔfɛ bana in bɛ se ka sɔrɔ an ka bagan dɔw fɛ n'o ye wulu ani jakuma olu bɛɛ fana kɔfɛ soso ou bien dimɔgɔ olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka banakisɛ in bila adamaden na. Donc n'olu y'a bilila a bɛ i sɔgɔsɔgɔli min kɛ a bɛ i ŋɛɲɛli min kɛ i b'u to ŋɛɲɛli la o de bɛ na ni bouton yɛrɛ formeli ye. Donc bouton in kɔfɛ i b'a sɔrɔ farikalaya bɛ a tigi minɛ donc dimi fana bɛ a la a fanba yɛrɛ ye min ye o ye ŋɛɲɛ de parce que a tigi fari b'a ŋɛɲɛ kosɛbɛ o de b'a to ale ni tɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I n'a fɔ bana tɔw bana o bana ni furakɛli ma kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka bange ni kɔlɔlɔ dɔw ye. Nin bana in komi n y'a fɔ cogo min na banakisɛ dɔ de bɛ a bila a ju la donc n'a ma furakɛ
a bɛ se ka warankata farisogo la n'an k'o ma ko surinfection a bɛ taa warankata joli la fo ka kɛ septicémie o kɔfɛ fana a dɔw bɛ se ka taga bange fɛn na n'an k'o ma ko bon nanzarakan na n'an k'o ma ko cancer. Bana in bɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnla la samiya daminɛ ani samiya kɔnɔna mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka bɔ o wagati kɔfɛ puisque n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na bana in bɛ sɔrɔ poussière ani baganw de fɛ donc a bɛ se ka ye san kalo 12 mais san wagati min la kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ o ye samiya wagati parce que binw bɛ falen donc sosow ni dimɔgɔw bɛ a sɔrɔ nɔgɔya la ka taa a yɛlɛma adamaden na nɔgɔya la o de la to samiya de fɛ an b'a ye ka caya n'i y'i hakili to i ka jɛya yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka i yɛrɛ tanga bana ma ni jɛya i ma se k'o kɛ au moins a ka kan i ka to ka guloki bolodanw don ka to ka susɛtiw don pour que hali n'u nan'u jɔ i la o k'a sɔrɔ fɛn bɛ i n'u cɛ farisogo n'u cɛ o bɛ se ka kɛ moyen dɔ ye k'i yɛrɛ tanga bana in ma o fana kɔfɛ k'a ɲini population fɛ u ka fara fura ta ma ni bana y'u minɛ dɔrɔn ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen olu de bɛ se k'a f'u ɲɛna ni bana de b'i la ou bien ni bana de t'i la mais ni e ye fura ta i yɛrɛ ma ni e ma bana dɔn n'i taara fura ta o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ka s'i ma tagalen ɲɛfɛ. An ka jamana kɔnɔna na kɔkan kibaru bɛna lase aw ma Abulayi Mayiga fɛ. Ka kɛ ni fɛɛrɛ min sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka dankari dungafa sabatilibaliya la jamana kɔnɔ o tago filanan ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita taara balo di Ɲoro dugu la tarata don juwe kalo tile 5 san 2022 suman tɔni 34 ani 440 ani bagan dumuni 600 ani 770 de dira o sen fɛ jamana ɲɛmɔgɔ taara bɔ Ɲoro serifukɛ ye Buye Haidara wa sente ɲɛmɔgɔ ani minisiri dɔw tun bɛ a nɔfɛ. San 132 kɔ jɔnya juru la Faransi bolo Algérie ka yɛrɛma hɔrɔnya tako 60 don ɲɛnamaya tarata don juwe kalo tile 5 san 2022 ni a ka finitigilakaw ka baara taabolo kura ye. Nɛgɛ fila kɔnɔna na don ɲɛnamayali daminɛ ni jamana in ka finitigilakaw ka pankuru L39 tɛmɛn'u ye ka u ka jamana ka jɔnjɔn nɔ bila sanfɛla la n'o ye ɲuguji, bilema ani jɛma. O don in na u ka jamana ɲɛmɔgɔ ani dunayɛrɛw tun bɛ kɛnɛ kan ni o dɔw ye Palestine jamana ɲɛmɔgɔ Mahmoud Abbas ani Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ Kais Saied. Nigeria ministre min bɛ finitigilakaw ɲɛma Bashir Magashi n'o ye ministre de la défense ye a ye kanto kunnafonidilaw ɲɛma araba don juwe kalo tile 6 san 2022 ko maa 300 hakɛ de bolila kasara dɔ senfɛ min kɛra Kaaba kɔnɔ min na mɔgɔ caman minɛnen don Nigeria faaba kɔnɔ wa ni maa 300 in na banbanci mɔgɔ 60 ɲɔgɔn de b'u la. Ministre min bilalen don jamana kɔnɔ ko ɲɛma a baarakɛɲɔgɔn dɔ y'a jira k'u mɔgɔ 600 ɲɔgɔn de bolila nka mɔgɔ 300 de sera ka minɛ. A ka fɔla tuguni maa dɔw nana u yɛrɛ ye. Araba don juwe kalo tile 6 san 2022 Allemagne jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛna maa bayirika dɔw ka ko dilan u ka jamana kɔnɔ minnu taara ni sɛbɛn t'u bolo. U ka fɔla u bɛna Allemagne sigi nɔgɔya ni maa ninnu ye. Mɔgɔ minnu kɔfɛlen don a bɛ maa 130 ɲɔgɔn bɔ minnu bɔra u ka jamana kɔnɔ ka taa Allemagne. Don nataw la ni maa ninnu bɛna to Allemagne kɔnɔ ka d'a kan u tɛna gɛn tuguni ka bɔ jamana in kɔnɔ walima u tɛna se ka segin tuguni u ka jamana kan. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.